En balimaw an wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi tarata kibaruyaw bɛna boli ninnu de kan. EJ n'o ye cɛkɛda min janto bɛ kalataw o sigikun a n'a mara kɛcogo kan an bɛna kuma o kan. Halisa Tɔnbukutu mara la fana an bɛna kuma kalata ɲɛbila baaraw kan n'a yirala k'a fɔ ko EJ maaw fana bɛ yen ani jɛkulu min y'u bolonɔ bila Alger bɛnkan gafe la olu fana bɛna kuma yɔrɔ nin na. Jamanadenw fɛlaw halisa kalata ko nin na an bɛna segin k'o fana lamɛn Mariam Kuyate fɛ ka bɔ Bamako ka fara Burkina Faso ko faso kan dɛmɛ bolofara ye ayiwa miliyari CFA miliyari 27 ayiwa dalajɛ ka jatewale kɛlɛ ninnu hukumu kɔnɔna na. Senegal jamana kunnafoni labanw an bɛn'u lamɛn ka bɔ Dakar nama fɛ ka fara Anthony Blinken n'o ye Amérique jamana o cidenyaso ɲɛmɔgɔ ye o ye taama boloda ka taa Arabi Saoudite bi tarata don. Chine o ni Rusila olu ka jɛɲɔgɔn sanfɛ pankuru kɔlɔsili la Japon kɔgɔji o ni Asie kɔrɔn fan fɛ ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan ka bɔ Bamako nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. EJ n'a bɛ wele nanzarakan na ko autorité indépendante de gestion des élections n'o ye fanga ka cɛkɛda min janto bɛ kalata kow la a sigikun ye ka kalata labɛnni a n'a mara kɛcogo olu de kama. VOA banbara lasigiden Mohamed Daɲogo ale kumana ni a cɛkɛda maa dɔw ye a labɛnni a n'a bolodalen mara minnu lakana ma sabati o kungo kɔnɔna na an k'a lamɛn. Yala labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don sani kalafili don cɛ juin kalo tile 11 ani a tile 18 Alassane Traoré n'ale bɛ kulu la n'o kɔni bɛ jateminɛ kɛ ka ɲɛsin kalafili ma n'o tɔgɔ ko COSEM u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ni EJ mɔgɔw kulu min ɲɛsinen don kalafili koɲɛw yɛrɛ ma mun bɔra a la an ka o lamɛn. Labɛn mun sabatilen don kalafili kɛkun ɲuman na o don na ani baara wɛrɛ mun ɲɛsinnen don a ma cɛkɛda kura mun créera ka kalafili ko bɛɛ ɲɛnabɔ n'a bɛ fɔ ma ko autorité indépendante de gestion des élections an n'u ye kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ o kumaɲɔgɔnya kɔnɔ u ka ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko labɛn bɛɛ talen don labɛn bɛɛ sabatilen don kalafili kɛkun ɲuman na an kɔni an bɛ jateminɛ na sariyaden mun bɔra kalafili kama ka kalafili kɛkun ɲuman kɛ an ka jateminɛw b'o ko sariya ninnu ka bato u ka waleya fiɲɛ kana bɔ a la fili kana bɔ a la kɔlɔlɔ kana bɔ a la. An b'a dɔn k'a fɔ kabiri san 2012 mun kɔni ye gɛlɛya ye lakanabaliya bɛ jamana fan caman na ka sabu kɛ kalafili dɔw yɛrɛ kɛra ka tɛmɛ u ma se ka kɛ fan bɛɛ la yala ni kalafili lata ye ale bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa Alassane Traoré ale hakilinata ye mun ye o ko kan an ka o lamɛn. N'i ye jateminɛ ta k'a lajɛ depuis 2013 fo ka n'a bila 2020 na jamana ni yɔrɔ caman bɛ yen lakanabaliya kosɔn kalafili ma se ka ko yɔrɔ ninnu na. Autorité minnu bɛ fanga na bi olu de b'a lajɛ lakana hukumu kɔnɔna na yalima élection bɛ se ka kɛ fan bɛɛ wa n'a tɛ se ka kɛ yɔrɔ min na fana u ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye élection se ka kɛ nin yɔrɔ la k'a kun kɛ lakanabaliya ye n'u yɛrɛ fana ko k'a bɛ se ka kɛ anw ye jateminɛbaw ye an ye kɔlɔsibaw ye an bɛ kalafili hukumu kɔnɔna na an bɛ jateminɛ kɛ ni a ma se ka kɛ yɔrɔ min anw fana bɛ bɔ ka ɲɛfɔli ko o kan kalafili sera ka kɛ yan a ma se ka kɛ yan. Kulu min ɲɛsinen don kalafili koɲɔgɔn ma n'o ye EJ o y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw n'olu ka kalafili n'o bɛ kɛ juin kalo tile 11 k'u ka kalafili kɔfɛ tigɛ tɛna don u ka sɛbɛnw na fo juin kalo tile 18 yala o tɛ majɛ ye wa Alassane Traoré an k'ale hakililata lamɛn o kan. An ka jamana tenitigiw an b'a fɔ ma ko jamana finitigiw olu ka kalafili bɛ kɛ ka kɔn kalafili dɔw yɛrɛ ɲɛ olu ta bɛ kɛ nin kalo tile 11 a dun fɔra ko n'olu ta kɛra donc a bɛ dɔn ninnu makɔnɔ a bɛ jaabi bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Olu ka kalafili bɛ bila fɔlɔ ka dɔn ninnu b'a kɔnɔ an ye a jɔrɔnako kuma fɔ nka autorité indépendante de gestion des élections u ye jaabi min sɔrɔ k'a fɔ an ye ko sariya kɔnɔ a fɔra ko kalafili ye tile 18 de ye nin kalo tile 18 olu mun fɔra nin ye tan ko o de ye loi ye o de ye sariya ye maintenant nin kɛra hukumu dɔ de kɔnɔ walasa tenitigiw ka kalafili bɛ se ka kɛ
ko kɔlɔlɔ foyi tɛna bɔ a la ko degun foyi tɛna bɔ a la. An b'a yira k'a fɔ mun kɔni ye campagne ye ka ɲɛsin nin kalafiliba in ma ale kɔni dayɛlɛla juin kalo tile 2 tɛmɛnen. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Halisa an bɛ ɛzko kuma na an bɛ taa Tumutu mara la n'a yirala k'a fɔ ko kalata labɛnni o ɲɛbila baara kɔni bɛ sen na barisabu a kulu maa caman de bɛ sigida kɔnɔ kumaɲɔgɔnya la. O kɔfɛ fana a yirala k'a ko fɛɛrɛ tɛnkunnen ɲɔgɔnyew kɔfɛ sema o ni plateforme n'olu ye ayiwa jɛkulu kɔrɔ maa ye minnu bolonɔ bila Alger bɛnkan sɛbɛn la olu kɔni y'u kan bɔ kurala kɔni k'u ma sɔn ni ayiwa sariya sunba falenni ko ye. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Tombouctou Aluseni Alhaji ale ni caman kumana an ka jɛ k'a seereya lamɛn. Cadre stratégique min na sema ni plateforme b'u yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu y'a yira a ka ɲɔgɔnnajɛrɛ laban na ko hali bi a t'a yɛrɛ ye sariya sunba kuran in na ni yɛlɛma ma don a ko la. Jɛkulu in ka ɲɔgɔnnajɛrɛ la a kumana babu sen 4 de kan. Tombouctou mara yɛrɛ kɔnɔ maaw y'a daminɛ k'u ka kalata sɛbɛn minɛ wa Tombouctou gouverneur yɛrɛ kun b'a kɛnɛ kan. Les gens sont mobilisés. An y'a ye mɔgɔw bi ka bɔ k'u ka kalata sɛbɛn minɛ. O ko b'an wasa. O b'a yira k'a fɔ ni sifinw ani jama bɛɛ y'an dɛmɛ. Kalata min bɛ ka na a bɛna ɲɛ an bolo Tombouctou mara kɔnɔ. Ils sont dans la région de Tombouctou. Tombouctou mara kɔnɔ autorité indépendante de gestion des élections maaw bɛ wili ka jɔ la walasa kalata ka kɛ ni sira ɲuman ye wa a maaw yɛrɛ bilala baara la nin dɔgɔkun in na. Mohamed Ag Ali ale ye EJ maa dɔ ye an k'ale lamɛn. Chef de quartier, les maires aussi. Bi kɔni sigida ɲɛmaw ani maires yɛrɛ y'u ka kalata sɛbɛn minɛ. Ne ka laɲini ye mun ye kalata ka kɛ bonya kɔnɔ mɔgɔ si kana bin i tɔɲɔgɔn kan a ka kɛ basigi kɔnɔ De manière très civilisée. Nin dɔgɔkun daminɛ la EJ lasigilen bɛɛ lajɛlen min bɛ Tombouctou mara kɔnɔ u y'u yɛrɛ sɔrɔ Tombouctou walasa ka tile 2 kalan kɛ walasa kalata in ka kɛ ko ɲuman na. Abdoulaye Almoudou ale bɔra Gundam kana bɛn ni tile 2 kalan ye Tombouctou. Sur la base de la confiance danaya de y'a to y'an sugandi o bonya mun daran kan EJ ma kelen kan ka baara kɛ n'an man ka baara kɛ n'an ma tile a kɔ la an bɛna baara bɛɛ de ɲagami maliyɛnw sigilen do ka fɛn mun kɔnɔ. Mali tout entier vient d'enclencher. Tombouctou mara kɔnɔ maa ba 300 ani maa ba 40 bɔɲɔgɔnko olu de bɛna kala ta Tombouctou mara kɔnɔ a musow de ka ca ni cɛw ye wa kala yɛrɛ bɛna ta yɔrɔ minnu na yɔrɔ 900 ani kɔ. Ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Halisa kalata ko la ka kɔ ni juin kalo o kalata don ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale y'a ka kuma baara ɲɛsi jamanaden caman ma k'u hakili ɲini sɔrɔ ayiwa ni kalata ko na an k'a lamɛn ka bɔ Bamako. Mariam. Bamako maaw kɔni hakilinaw kɔni ti kelen ye Mali sariya sunba kura bolodani o kɔnɔko falenni na ani a wote don cɛ o tɔ ye tile damadɔ ye ni maa dɔw sɔnnen don ni sariya sunba kura ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'u fɛla tɛ an ka maa dɔw hakilinataw dɔn. Ne tɔgɔ madame Dunya Kuyate. Ne kɔni ka carte ma bɔ fɔlɔ mais ni n ye carte sɔrɔ n bɛ taa voter k'a sababu kɛ tagabolo kura minnu bɛ kan ka don Mali ko la a tagabolo ka d'an ye. Ne ye an balimakɛ Karim Traoré ye. An fɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen min ka bon ni référendum kɛli ye sisan an b'a fɔ ko projet ka ɲi an b'a fɔ ko projet man ɲi an ko de fɔlɔ ka projet bila kɛrɛfɛ ka ɲɛsin jamana urgence ma jamana urgence ye mun ye bi farafaraliba min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'i ɲɛsin o de ma ko fura sɔrɔ o la. Ne tɔgɔ ye Sekumar Jara ye sigilen bɛ Buguni ne kɔni n'a ye n sɔrɔ kɛnɛya la ne bɛ taa voter sariya sunba yɛlɛmali a nafa min b'a la ne kɔni bolo o de ye hakilina dɔw bɛ yen ayiwa olu tun t'a kɔnɔ olu bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na n'i ye politikitɔ ninnu ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ politikitɔ ninnu taabolo dɔw tun bɛ yen ayiwa o kun bɛ jamanadenw kɔ kan kosɛbɛ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ tun bɛ financement min kɛ o yɛlɛma donni a la vraiment o diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn caman bɛ constitution na olu yɛlɛmana ne kɔni n bɛ taga voter mais n ka carte ma sɔrɔ ni pièce min b'i bolo u kun ko k'o bɛ se ka kɛ ka vote kɛ ne kɔni bɛ se ka kɛ ka vote kɛ n bɛ taa voter wa n bɛ taa voter oui de fana ye parce que constitution ka yɛlɛma u ye fɛn dɔw yɛlɛma a kɔnɔ olu diyara n ye. Ne yɛrɛ kɔni ne bɛna taa voter sariya sunba kura in fɛn dɔ b'a kɔnɔ min ye ne ja kosɛbɛ an ka laadatigi kɔrɔbaw légitimité traditionnelle olu o ka baara bɛna don ba la o diyara ne ye yanni an ka dugutigiw ka fangaw ninnu ka bin
ni ko kun nana sigida la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kun bɛ ɲɛsin dugutigi de ma ayiwa a kun bɛ cogoya dɔ sɔrɔ a la nin yɛrɛ dɔrɔn kama ne bɛna taa kala ta ni waati na ma caman de bɛ yen nɔ minnu m'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw sɔrɔ mun b'u yamariya ka taa wete k'o fara o gɛlɛya kan Bamakɔ yan nɔ gbadomuso caman de bɛ yen nɔ minnu kalannen tɛ n'u yɛrɛ tɛ fosi kalama ni wete koɲaw kan kuma tɛ sariya sunba kura kɔnɔ kow ma. Ne tɔgɔ ye Umu Sakiliba Damba. A ko bɛ position ka tiɲɛ la n tɛ fɛn kalama a ko la u bɛ ka kuma fɔ yɔrɔw la n tɛ ka foyi faamuya a ko la. Ne ye Madame Sisoko Awa Jalo ne bɛ bɔ Sikɔrɔni. A vote ko min bɛ ka na tiɲɛ na foyi t'a la an bɛ min kalama a ko la. N'a fɔra k'a ko bɛna kɛ tan a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sariya sunba kura o wetew bɛna daminɛ juin kalo tile 18 soldasiw olu fɔlɔ olu bɛna kɔn ka wete juin kalo tile 11 min ye jamana marabagaw yɛrɛ ka laɲini ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko janvier kalo o ni juin kalo cɛ Burkina Faso ka fasokan dɛmɛni bolofara o ye nafolo boloma dɛmɛ CFA wari miliyari 27 la i n'a fɔ kɛmɛ sarada la 167 ka tɛmɛ avril kalo o sɔrɔ t'a la ni nafolo bɛna bila jatigɛ wele kɛlɛli musaka la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kada Traoré ale b'a lakalan ye an ka lamɛn. Yaasa ka se ka dɛmɛ yala ka di sorodasiw ani yɛrɛ kɔrɔsidugulenw ma olu minnu bɛ kɛlɛ kɛra ka jamana lankanaya gouvernement ye wari kafo dɔ bila sen kan an bɛ min wele ko effort de guerre o tɛ dɔwɛrɛ ye ka yala fasodenw ani cikɛdaw fɛ olu ka se ka o bolomafara di min bɛna se ka to jamana ka se ka mugu ani kisɛ ka se ka da dumunifɛnw san ka di kɛlɛkɛlaw ma o effort de guerre ni min wari kafo daminɛna kabiri janvier kalo tɛmɛni mars kalo la o wari da tun taara se miliyari 7 ma CFA wari la kunu juin kalo tile 5 tɛmɛni gouvernement y'a yira ko effort de guerre ni o sera sisan miliyari 20 ma CFA wari la o kɔrɔ ko kɛmɛ sarada bugoyari taara se 164 ma o ko nin ye minisiri min bɛ nafoloko kunna Abubakar Nakanabo nisɔndiya kosɛbɛ. Que ce soit des salariés qui ont directement contribué à travers. A ka kɛ baarakɛlaw ye wari tigɛra minnu ka sara la a kɛra kɛ baɲumankɛtɔn ye walisa cɛkɛdaw n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen y'a seko kɛ nin b'a yira ko an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kosɛbɛ kɛ bi min y'an kunnasiri ye o ka se ka dugu bɔ banbatitɔnw bolo an dusu ka di ni nin ko nin ye an faralen ɲɔgɔn kan. De nos forces de défense et de sécurité et des volontaires pour la défense de la patrie. Cikɛda minnu ye wari caman kafo olu ye minnu bɛ jimifɛnw ani dɔrɔw feerela minisiri Abdulaye Nakanabo ka fɔta ra dɔ tɛna fara l'impôt sara kan nka o bɛna filɛri kɛ ka kɛ kɔrɔsiliba kɛ min bɛ se k'a to wari min kafora o ka se ka nafa don lankanabaliya kɛlɛ kɔnɔ. En termes de perspective, nous ne comptons pas bien sûr augmenter les taxes. Yeta nanu na ati anu kono ka dɔ fara l'impôt kan nka min bɛna kɛ an bɛna an dɔgɔ don ale ni minnu sɔrɔla ka ban ka se ka kɔrɔsili sɔbɛ don a ko ra min ye l'impôt ninnu ko ye min y'a gɛlɛma yɔrɔ ye kɔrɔsili lo kan ka kɛ wari min bɛ minɛna mɔgɔw fɛ an bɛ se k'a fɔ ko baara nata bɛna kɛ min ye o ye ka se ka fɛɛrɛ sɔbɛw bila ka kɔrɔsiliw kɛ an ye minnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban ye halisa jamaw ka sɔn tugun ka to ka bolo fara ɲɔgɔn kan. Fasodenw ka hakilinata ra ni wari kafo nin tɛ baasi ye n'a sɔrɔla a bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka lankana basigi. Omar Ouattara ko hali ni dɔ ka ɲi ka fara effort de guerre nin kan ale labɛnnen don. Bibi in na la guerre a kɛra an bɛɛ ta kunko ye sisan donc an bɛ se ka fɛn min kɛ pour que an ta ɲɛmɔgɔ ka se ka fanga sɔrɔ ale le ye nin ye donc an prêt no hali n'a yɛrɛ ko an ka dɔ fara kan tugun an prêt no parce que fanga an ta président yɛrɛ i bɛ soutenir pour que an ka se ka mɔgɔ jugu ninnu gɛn ka bɔ an ta dugu kɔnɔ. Effort de guerre l'impôt sara kɔni o sigira Burkina Faso hali mankan si ma sɔrɔ a la fasoden min y'a la wari nin kafara ko min kama a ka se ka o ɲɛnabɔ nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Halisa an ka kunnafoni farafina gun fan wɛrɛw la an bɛ taa Kongo jamana la n'a yirala ko sɔrɔdasi 7 bilala kaso la ayiwa sɔrɔdasi kiritigɛlaw fɛ ka taa san 10 la fo u si bɛɛ ma kojugubaw minnu kɛra Kivu Sahel fan mara la min bɛ RDC kɔrɔyan fan fɛ marifatigiw ka fariya bɛ min kɔnɔ laselila bi tarata don sɔrɔdasiw ka yɔrɔ dɔ fɛ
nin kiritigɛ n'olu bɛ sɔrɔdasiw ni jogo ɲuman tɛ kan na olu b'a jira ko sɔrɔdasiw tɛ se ka ɲangilibaliya muɲu a kɔnɔ o y'o fɔ kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ lieutenant Jeremy Meyer n'o ye sɔrɔdasikulu 12nan n'o ye brigade ye o kuma lasela ye n'o sigilen bɛ Minanwe o yɔrɔ nin de la Uvira ka kɛlɛbolo sɔrɔdasi kiritigɛso sigilen bɛ kiritigɛso kɛrɛnkɛrɛn kɔnɔ kabini mɛ kalo o tile 30 na ka jalaki 7 fɔ tɛnɛndon ka ɲɛsi sɔrɔdasi fɔlɔ 6 ma ani yamaruya sɛbɛntigi kelen ma. Nigeria a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasi caman fagara yɛrɛfaga bingani dɔ senfɛ silamɛ jamana kulu n'o ye État islamique bolofara ye min bɛ farafina tile biyanfan fɛ kɛlɛba senfɛ Nigeria worodugu kɔrɔn fɛ. O y'o kunnafoni ladonna tarata don lakanatɔn 3 fɛ. Nigeria sɔrɔdasiw tun binna État islamique farafina tile biyanfan kulu mɔgɔ dɔw fɛ jan kɔnɔ minnu ye u lamɛnni Metele o dugu kɛrɛfɛ Borno mara la jumadon wula fɛ kunnafoniw y'a jira. Kɛlɛba kɛra fan 2 ni ɲɔgɔn cɛla fo ka jihadi kɛlaw dɔ ya u ka mobili fiyɛ sɔrɔdasiw ninnu cɛma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Halisa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako an'a laminiw na. Tominia an bɛ sɔrɔ radio parisien fɛ fiɲɛ turukala 90 o ni tomi 8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook kan n'o ye VOA Bambara ye. Ayiwa halisa aw bɛ Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Sisan an bɛna taa Senegal jamana politiki gɛlɛya kunnafoni labanw lamɛn ka bɔ Dakar VOA Bambara lasigiden Nama Jawara fɛ. Nama Jara bolo an k'a lamɛn. Sénégali dɔnnibagaba saba ninnu de ye Mohamed Mbourgar Sarr jɔnjɔn min tɔgɔ prix littéraire français Goncourt a y'o ta san 2021 na. Boubacar Boris Diop jɔnjɔn min tɔgɔ prix littéraire américain Nestad y'o sɔrɔ san 2022 la. Ani Felwine Sarr fana ye gafeba dɔ labɔ farafina tiɲɛw ɲɛnamali kan. Wa olu dɔnnibagaba sabaw fana y'u dusumakasi jira mɔgɔ 16 minnu sara ani tiɲɛnu minnu kɛra wulikajɔw senfɛ kabini fanga sina Ousmane Sonko ɲangira san 2 kaso la. U mɔgɔ saba jɛra ka min sɛbɛ n'u y'a labɔ kunnafonidisow ni bɔlɔlɔsiraw kan. U y'a titiri kɛ cette vérité que l'on ne saurait cacher. O kɔrɔ tiɲɛ min tɛ se ka dɔgɔ. O la u ko jamanakuntigi Macky Sall bɛ ka kelenna fanga de kɛ Sénégali jamanadenw kan fɔ cogo wɛrɛ la fangafin ka da kan u ko a ye sira tigɛ a sina ɲɛ min ka fari n'o ye Ousmane Sonko ye ka san 2 kaso ka kan ni cɛbɔ do san 2024 jamanakuntigi kalata la. O kama u ko ni ɲangili kiritigɛla fɛ Ousmane Sonko kan Sénégali jamanadenw bɛɛ y'a dɔn laɲini ye de ka cɛbɔya bali. O kosɔn ko jamanakuntigi Macky Sall ye bɛnbaliya ni tiɲɛniw nati Sénégali jamana kɔnɔ. Sénégali dɔnbagaw y'a jira ko ni politiki mankanw bɛ se ka ban yɔrɔnin kelen ni Macky Sall y'a fɔ k'a tɛ kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamanakuntigi kalata la. Wa ko ka nin siradi sabanan ko in to sen na Sénégali wulikajɔw tɛ se ka ban fɔlɔ. U y'u dusumakasi jira fana polisiw ye tɔɲɔni minnu da jamanadenw kan wulikajɔw senfɛ. Nka marabagaw ma sɔn Sénégali dɔnnibagaba sabaw ka jalakiliw ma k'u ka baaraw taabolo bɛɛ bɛ BG fanga sariyaw de kɔnɔ ani bɛn sabatili la jamana kɔnɔ. K'aw ladɔnniya fana tile 3 bi mankanw kɔni sumayara Sénégali jamana kɔnɔ bɛɛ taara i ka baara la i n'a fɔ ka kɔrɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Yano Amerik jamana cidenya so ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken ale kan ka taama boloda bi tarata don Arabi Saoudite la yaasa ka jɛɲɔgɔnya sinsin Washington o ni Riyadh cɛ o ɲɔgɔn fɛ fana ɲɔgɔn ye Sudan gɛlɛya kan o siratigɛ dɔ fɛ a bɛ ɲini fana ka bɛnkan laɲini sabati banisarala o ni Arabi jamana cɛ la VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traore ale b'a lakalan ye an k'a lamɛn. The United States has a real national security interest in promoting normalization between Israel and Saudi Arabia. Ni kile sabatama min kɛra nin ye ka taa Arabi Saoudite jamana kan kun dɔ de kɛra États-Unis jamana fɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔnya tarigu kɔnɔ ka taa Arabi Saoudite jamana ma. États-Unis fadenkɛ jamana fila ka teriya siraw jijilen kɔfɛ u ni Arabi Saoudite jamana cɛ n'o ye Iran ani Syrie ye. Ko n'a kun dɔ de kɛra ka yɛlɛma don o teriya siraw jijili la a jamanaw sigicogo politiki ko nasiraw fɛ a jamana maraw kɔnɔ. Blinken a ka yan ka se Jeddah wuladayan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɔgɔji bilenman kan min bɛ wele ko Mer Rouge ani Arabi Saoudite masakɛ ka yan ka ɲɔgɔn ye n'o ye Mohammed Ben Salman ale ye. Teri ɲɔgɔnya sira minnu bɛ Washington ani Riyadh cɛ kuɲɛw taabolo ka gɛlɛn ni waati ninnu na o y'a to Ameriki jamanatigi Joe Biden ka jamana fanga ka jalaki bin ni nafolotigiba in kan Gulfu kɔnɔ k'a ye dan sigi bunadamaden jo sariya dɔw la ani ko ka se dɔ farali la u ka tajiw sɔngɔ kan nga Saudiyaw ka jamana min ni Washington ye kɛlɛkɛminɛ caman di u ma waati tɛmɛlenw na jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna la nga Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'u b'a fɛ ka teriya sira kolojilenw to u ni Arabi Saoudite jamana cɛ. Blinken ni Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ka kuma fɛɛrɛw kan min bɛna kɛ teriya siraw jijili ye fan fila cɛ. A ka nin taama in k'i kunda Arabi Saoudite kan kɛra waati la waati min y'a sɔrɔ États-Unis jamana ani Arabi Saoudite jamana kɛlɛ do kɛlɛ dalafagala ye Sudan jamana ka kɛlɛ kun kan. O kumaɲɔgɔnya ninnu bɛ sen na gɛlɛya donnen do kumaɲɔgɔnya min kɔnɔ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ. Verifiably, effectively, and sustainably. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Modibo au nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Ayiwa kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko Chine o ni Rusila olu ye sanfɛ pankuru kɔlɔsiliw boloda ɲɔgɔn fɛ Japon mara kɔgɔji ani Asie kɔrɔyanfan la bi tarata don na VOA Bambara fasiribaga Modibo Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ni ye Pekin ani Moscou u ka larawuli baara a suguya 6nan de ye k'a daminɛ kabi san 2010 ani 9 wagati la. Ni jɛɲɔgɔnma fila u bɛ ni saridasiw ka kɛlɛladege larawuli baara kɛ yaasa u ka se k'u ka jɛ sinsin. Chine jamana ka kunnafonidi sɛbɛn Chine lakurayali k'u ka saridasiw fila u y'u ka saridasiw ka sanfɛ larawuli baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ mun kɛra ka ɲɛsin u ka saridasiw fila ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara ni o ye Chine ani Rusi jamana ye. Ni laseli kɛra Chine jamana ka Chine kura ale ka cakɛda so ka kunnafonidi so fɛ mun fɛnɛ Chine jamana ka saridasiw ka kunnafonidi so fɔ a ma piripirilatigɛli kɛ a ma ɲɛfɔli kɛ maramafɛn minnu tara ni larawuli baara in sen fɛ u tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ walima u taara yɔrɔ minnu na ni kɔgɔji sanfɛlaba in kan ni a bɛ Kore, Japon ani Chine ani Taiwan kɛrɛfɛla la o sababuya la Kore woroduguyanfan ka saridasiw ye laseli kɛ ko u fɛnɛ y'u ka kɛlɛkɛ pankunu lawuli wagati min na Rusi jamana ka pankunu 4 ani Chinois jamana ka pankunu 4 u donnen olu ka sanfɛ bugunatigɛ yɔrɔ dɔ kɔnɔna la miri masurunya la.
aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa sisan n bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamakɔ Saka Tarawele bolo min bɛ ka taa Mali ntolantan o jɔnjɔn ɲɔgɔndan laban ɲɔgɔn ye Bamakɔ ye. Saka. Coupe du Mali finale sɛnɛ ntolantan kunda musow ani cɛw olu ɲɔgɔndanba fila labɛnni de bɛ sen na. Mali kunnafonidilaw welelen do sɛnɛ ntolantan fédération ɲɛmayaso fɛ u k'u tɔgɔw sɛbɛn n'an ko accréditation minnu b'a fɛ k'u ni yɔrɔ ta kunnafoni jɛnsɛnni na a ɲɔgɔndan ninnu fila kɛnɛ kan. Musow ka finale bɛ tan juma nata juin kalo tile 9 san 2023 stade du 26 mars la Bamakɔ. Ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ Amazon commune 5 ni AS Mandé bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tɔn fila de bɛ finale la. Min ye cɛw ka finale ye o bɛ tan sibiri nata juin kalo tile 10 san 2023 stade du 26 mars la halisa. Ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ 11 créateurs ni stade malien de Bamako de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. O tɔn fila de bɛ finale la. Accréditation ye sɛbɛn ye min b'a to kunnafonidilaw minnu b'a fɛ ka kunnafoni ninnu jɛnsɛn a kɛnɛ kan terrain na olu ka se ka ye yɔrɔ caman na walasa o ka baara ka nɔgɔya u bolo. Nka n'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafonidila min ma sɛbɛn in sɔrɔ a bɛ se ka don n'a ka carte de presse ye n'o y'a ka kunnafoni di bugunatigɛ sɛbɛn ye nka yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a tɛna se ka ye k'a ka baara kɛ. Sɛnɛ ntolantan fédération ka laseli don min tɛgɛnɔ bilara a secrétaire général Ibrahima Traoré fɛ juin kalo tile 2 san 2023 o b'a yira k'a fɔ coupe du Mali finale ɲɔgɔndanw kɛnɛw don minnu yanka ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ani fana sɛnɛ ntolantan ɲɔgɔnnajɛrɛ b'a don o dɔrɔn tɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ belebele don sɛnɛ ntolantan kunda Mali la a kɛnɛ caman kan min bɛ cɛw ka finale kofɔ jamanakuntigi bɛ ye ka fara jamana maaba caman kan. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Saka Tarawele ka laseli don. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ye. Ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye Amerikɛnw ka nin nɛgɛjuru sira ye. Yarbisi Bambara VOA Bambara Paravina fɔli waati VOA welcome to Mali VOA welcome to Africa VOA welcome to America VOA welcome to Europa VOA welcome to Asia VOA welcome to Mali. Ayiwa waati ye nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Turo fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Peters bolo. Nin jɛmukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Kajatu Traoré, Mariamu Traoré, Africa is proud of you. Takumar Tera, Mohamed Touré, Mali is for you. Fans Club Farafina Foli Baufu, Bala Musa Kita Baufula.